Balimao an bɔra ka information sɔrɔ ko Bamako suguba ko jenna kunu Bamako suguba ko jenna ko Kayi fana ko tasuma wulila Kayi sugu la ko Sénégali transporteur ko k'olu tɛ se ka na ni minɛn ye Mali la bilen ko parce que ko insécurité bɛ yen Maliens l'air est très grave o information fila de bɛ yen n bɛna bɛɛ lajɛlen kalan an bɛ jɛ k'u bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw n'an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ fɔlɔ ko Bamako suguba jenna bɛɛ lajɛlen y'a ye awa ko Kayi fana ta suguba fana jenna ko Kayi sugu fana ko tasuma wulila an y'o bɛɛ lajɛlen mɛn donc an bɛna détail di an ka jɛ an ka nin kuma nin lamɛn. suguba bɛɛ jɔntɔ filɛ nin ye walahi suguba bɛɛ jɔntɔ filɛ nin ye ala ka kɛ. A daminɛ artisanat poursuit yɔrɔ a bɛ ka bɛɛ jeni na yɛlɛ. A bɛ tulo b'a la. Walahi ka daminɛ artisanat poursuit jɔyɔrɔ yɔrɔ min na fɛn min na u sera côté droite la faamuya a b'a to a bɛ ka taa bɛɛ ye quoi. Parce que a tiɲɛ yɛrɛ wa faamuya solution t'a la solution foyi tɛ na yɛrɛ. Voilà. Ni fa foyi tɛ na bilen. Voilà. N'a ye suguba bɛɛ. Voilà. A bɛɛ lajɛlen nin mɛ san bɛɛ. Voilà. Donc ko Kayi fana ko tasuma wulila Kayi sugu fana na bɛɛ lajɛlen y'a ye donc bɛ se ka image dɔ yɛrɛ yira o la yɛrɛ voilà a bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ image nin na ni tasuma de tantɔ ni kelen bɛ ka kɛ Kayi a bɛ ka kɛ Bamako fana tuguni o wagati kelen fana tuguni Sénégal fana ko k'ale ka mobili tɛ don Mali la bilen an ka farine an ka dumunifɛn caman bɛ bɔ Sénégal de ni Sénégal ko k'ale ka mobili tɛ don Mali kɔnɔ bilen o kɔrɔ ko bɛɛ ka ni bɛ mɔgɔ min se ka taa malo san bɛɛ ka taa malo ni dumuni san sinon tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ nouvelle duman ye dɛ n tɛ ndogo aw la dɛ n tɛ nouvelle duman ye fiyewu Sénégal décision ta minnu fana bɔ k'o yira la an ka jɛ an ko fara lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Les routiers sénégalais appelés à ne plus desservir le Mali. Nous sommes des voisins, nous sommes des parents, mais vraiment, on ne peut pas continuer. C'est ce que nous dit en effet ce matin l'Union des transporteurs routiers du Sénégal. Depuis un mois et les attaques conjointes du JNIM et du FLA à travers le Mali, cette organisation professionnelle déplore des routes devenues beaucoup trop dangereuses, une dizaine de poids lourds brûlés, et c'est presque la mort dans l'âme qu'elle appelle donc les chauffeurs à ne plus aller au Mali, malgré la perte économique que cela représente, tout particulièrement à l'approche de la Tabaski. Gora Khouma est secrétaire général de l'URS, l'Union des routiers du Sénégal. Pour retourner, qu'il le fasse. S'il ne faut pas retourner, qu'il s'arrête, qu'il ne bouge pas. Puisque les attaques se répètent et qu'il y a beaucoup de camions qui sont brûlés. Depuis l'attaque de Tati, on peut compter 11 camions sénégalais qui sont brûlés. C'est pourquoi nous disons ceux qui sont sur le sol sénégalais, de préférence de rester au Sénégal jusqu'à que la situation soit claire. Nous ne sommes pas politiques, nous ne mêlons pas des affaires maliennes. Nous sommes des privés, nous sommes des travailleurs. Aller au Mali actuellement, c'est se suicider, puisque les attaques ne se programment pas. On ne peut pas gérer cette situation. Ça veut dire que comme on approche de la Tabaski, tout ce qui concerne par exemple le sucre, la farine, le riz, l'huile qu'on importe généralement par le port de Dakar, tous ces produits-là ne vont pas être acheminés vers le Mali. C'est le risque qui est là. On veut bien, mais c'est le risque qui est là. Le risque est permanent. Il y a la poche de la fête. Nous aimerions bien alimenter le Mali. Mais à quel prix? On ne peut pas. Nous avons vraiment intérêt de faire ce transport. Parce que c'est notre gagne-pain. Mais avec quel risque? On ne peut pas continuer à risquer nos vies. Ça, on ne peut pas. Mais si les attaques continuent, nous ne pouvons pas prendre ce risque. Pour le bonheur des Maliens, il faut alimenter les Maliens à quel prix? Nous sommes des voisins, nous sommes des parents. Mais on ne peut pas continuer. Gora Khouma, secrétaire général de l'URS, Union des routiers du Sénégal. Propos recueillis par Frédéric. Abela Jele Amede. Abela Jele Amede Sande. A kuma fila nyako. Ko Sénégal ko ka mulite na enfant fait ibli. Sénégal sera au fermera, c'est fini. Maliens de nouvelles douaniers. Anga produit pharmaceutique chama bobo Sénégal di. Anga fen chaman de bobo Sénégali kana Mali kono. Awa oluko kute na de ko ayi. Ko insécurité be Mali la. Aw akili bala. Américain nga général ko ka intervention militaire ke. Ni population commencera ka segen Assimi Goïta bulu, ni Malien commencera ka segen diagoya oni be intervention ke. O de préparation be ka ke tanto. Ça de ko glana kamadi ka Malien bla segen kono. Na sera niveau de là ou bien intervention militaire ke Mali kono. O ba fo kuna na sauver ka soro mana sauver de. De bikele force wera kana Mali kono a mani ne segu tungara. Mbo oroni fo ko bala quoi. Ne ka langini te ne ta la deli fana ka ke fana. Mais o de be na ke. Mba oro fo ga daka. O de be kana. Mune na no lui. Moko chamaya ka agnata udi mena beka fenfo. Tasuma keni wula Bamako suguba jinna. Aywa ko Kayi fana ko tasuma be Kayi fana. Bon ntese ka jalakili ke nta do fe mun do tienre la. Ntese ka kuma parce que mo do kungulu maningi ko meta ko ntse kulu keni suguba ko ina kwa.
ko bɛɛ bɛ se ka kala ni a sɛbɛnni yɔrɔ dɔ la dɔw ko hali Asimi bɛ sɔn ko ka taga tasuma bila sugu la ka galon tigɛ bon ne ma da bon kuma ni bon rumeur bɛ ka sɛbɛn fan bɛɛ quoi mais ne tɛ se ka kuma fɔlɔ pour le moment olu ça c'est des rumeurs bon je peux pas parler mais mɔgɔ dɔw kumana mɔgɔ dɔw ye vocal dɔ bila ne ye vocal na mais n bɛ fɛ malien bɛɛ lajɛlen ka nin kumakan nin lamɛn an bɛɛ malien an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen den bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ malidenw kumakan jamakulu ma bɛɛ lajɛlen fo groupe question et réponse jamakulu an ka foli bɛ bɛɛ ye an bɛɛ malien Mali kɔni a kɛra baara y'an bolo dɛ wallahi Bamako bilama Bamakɔ y'a dɔn bi ko vraiment ko fitinɛ man ɲi wallahi Bamakɔ y'o dɔn bi an y'o de fɔ Malien an ka tiɲɛ minɛ an ka bɔ kalon kɔ kalon sara tɛ foyi ni nimisa tɛ an ka tiɲɛ minɛ an ka bɔ kalon kɔ wallahi n'an tora kalontigaba in na fɛn mun bɛ ka na se anw ma an tɛna mɛn dɛ an bɛɛ bɛna y'a ɲɛna kelen kelen Bamako fana suguba bi Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen ka sugu fiyɛba n'a fɔ ma ko daba naani Bamako kɔnɔ tasuma fana y'o minɛ bi ni seri ɲɛkɔrɔlaba in na commerçant ka ka to wari don minɛn dɔɔni minɛ ka n'a don magasin kɔnɔ sitabu de bɛ yen sinon minɛn kura tɛ ka don Bamako kɔnɔ sitako koron fana mun bɛ yen tasuma taara o fana minɛ bi Asimi Goita kɔni kalenkan don k'a bɛ maliyɛnden bɛɛ kɛ fantan de ye n'anw kɛra fantan ye o la anw tɛ se k'an ka hakɛ ɲini gouvernement kunna ale Asimi Goita b'a si kan anw kunna fantan bɛ se ka wuli ko a ba la président i tɛ se dɛ o kuma Asimi Goita kalan ka maliyɛnden bɛɛ ka fantan ye ni seli ɲɛkɔrɔlaba in na ka taa commerçant ka doniw k'a bɛɛ halaki tasuma ye Bamako sugu fiyɛ bɛɛ jeni ka ban pewu Bamako kɔni ye kasara ye dɛ kuma min na anw bɛ ka kasi don o don ko tɔɔrɔ bɛ anw kan an ka dugu bɛ ka ci waati kelen Bamakɔ bɛ ka concert organiser k'a fɔ ko tiɲɛ foyi tɛ ko anw tɛ Mali fɛ dɛ an tɛ Asimi Goita fɛ k'an ye fasodenjugu ye kuma min na anw fana an baw n'an ka foro bɛ ka jeni n'an bɛ ka kule ka kasi waati kelen Bamakɔ bɛ ka fɔ k'an ye fasodenjugu de ye k'an tɛ Asimi Goita de fɛ nka bi a bɛ cogo min na Bamakɔkaw a bɛ na ye dɛ an kɔni tɛ content ne t'an content ko ye nka an bɛ dugawu de kɛ fitinɛ min b'aw da la Ala ka a dɔ bɔ a la Ala kana ban pewu dɛ ka dɔɔnin de bɔ a la quoi walasa fo ka taa aw ka hakili sɔrɔ aw k'aw dɔn ko fitinɛ man ɲi an b'o nin fana bɛɛ la Jarisu fana taara Kucala fana minɛ dɛ Kucala postu Jarisu y'a ci k'a dagakolon ci k'a filenkolo ci k'a bɛɛ tan k'a yɛrɛkɛ kɛ Kucala sɔrɔsi kan bɛɛ ci ka bɔ yen ka a gendarme kan k'a bɛɛ ci ka polisi kan bɛɛ ci ka Kucala minɛ Bamakɔkaw bɛ tasuma kan min cɛ la Kucalakaw fana bɛ Jarisu bolo Allahu akibaru salamu alaikum malien bɛɛ kuma in mɛn sisan hakɛ problème fɛn fɛn bɛ Mali la hakɛ dɔrɔn de don Asimi dɔrɔn tɛ dɛ Asimi Goita dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ dɔw de bɛ Mali kɔnɔ u ma mɔgɔ tɔw ka sɛgɛn u m'o kɛ foyi ye minnu bɛ degun kɔnɔ n'olu ka degun fɔ virement dɔw de bɛ sigilen to Bamakɔ kɔnɔ ko tiɲɛ t'o la ni Bandiakarakaw kasira ko u ka dugu bɛ ka attaquer Bamakɔ k'a b'a fɔ ko non ko tout va bien ko foyi tɛ Bamakɔ ko tout va bien wallahi hakɛ de b'an kɔ an t'a kalama dɔrɔn hakɛ dɔrɔn de don Asimi dɔrɔn tɛ dɛ n tɛ se ka Asimi kelen tɔgɔ fɔ c'est à dire mɔgɔ minnu b'a a baara la quoi a y'aw sigi n'a kasara b'aw bɛɛ sɔrɔ kelen kelen wallahi bilahi anw de dugula mɔgɔ minnu sɛgɛlen bɛ anw d'olu ka souffrance fɔ depuis Asimi Goita ma kɛ président ye Kidali tun bɛ rebelle bolo wagati na ne ye Kidali ko kɛlɛ kɛ malien dɔw ne nɛni ko ne ka fara ka b'u da la ko Kidali yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ ye bilen malien dɔw tun b'a fɔ ko ne ka Kidali ko b'u da la ni Kidali ko kuma ye k'an ka Kidali yɛrɛ t'u bolo siɲɛ kelen malien dɔw tun b'o fɔ c'est-à-dire Mali ko kɛra de ni tuuru ma se mun ma don min na ni mun bɛ dumuni ta sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la tout va bien hali ni tɔw sara k'u kasa bɔ u ka sira t'o la o bɛ jamana o jamana kɔnɔ Ala tɛ barika don jamana la b'aw sigi n'a ye dɛ wallahi mun kɛra ma diya ne ye Bamako suguba jeni ma diya ne ye parce que ne somɔgɔ caman bɛ baara kɛ suguba la anw somɔgɔ caman commerçant de an ye avant trio de magasin b'an bolo suguba la a ma diya ne ye mais an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi an ka bila n kunna ni mɔgɔ dɔw degun sɔrɔ Kidali
o ye malien de be kungo ni mogo do degu soro kai o malien de do kungo mais fama o de bo wardi do ma olu ka do ka segen ke ko segente ko foite ko l'armée monte en puissance ko tout va bien dun fobi balan fobi conserver il va faut ko foite ka ke jamana ko o ka soro do be ku somo ko su kasi banga se ka o fagala do mo dugu jaw kumbe dona parler la culture là che angan kuma bla ne bo vidéo là wallahi n'a ma changé ambe segende ne bora kuma la aka